Galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila namara shikolo mawi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila saraka jubu bomori tinya wilila. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ثم الصلاة والسلام على صاحب التاج والمعراج وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ko katanga nyini Allah ta'ala fe ka bo iblisa dangalin toroma ambi deme nyini Allah fe ka anseme Allah la ka barka do anga sigina ni Allah ta'ala to ko barka mai nyini Allah fe ala ka hinina ka barka jidi aka jonke san manka Muhammadul Mustafa alai aka jonke mi bunya ni sura tamayi tama min senfe ni alaye karo chama ke aye ka hakli siki ni duskun siki di ama ka bunya ni korata chama di ama alhamdulillah sanusa sana yele abinyamaya alislamiya demeto ansaru fe kai amdalay comité ala sona kan yinen baro bela jelembe janvier kalo kleta ani wolonfla masamba fla ani muka ani woro nyina sana yelen baro nundona ni do kalani deben fenseli jamiatu ansar dinil islami tondon fe alquran sanma jinu fe chama dalilul khairatu kalana ala kosmo chama kero ufe kene konna na jamiatu ansar dinil islami anyamo la kaw ubora kala silike kene konna na ukaniso jala fukata se uwadu duna ansira herara ya rabbi alaka antle herala nafo ankara moke ya fo chuka muna tendo. Alhamdulillah bela jalemba kene mundo sawosa ambeje ni wati kelena anini don kelena alhamdulillah Allah daliu ani duwo ani kado yin kanyana maya odia anasiya inshallah na seraya ambe foli deke inshallah anna baga fenwo fe ni bora yoro anga foli be bela jelenge ang bela jelen ka do ke anka jamana ni coordination kasi anga sipsoma Uluminu sona kabara kalfa anga susona di kumtima kanyamu wa su bela jere info anga president to wala no de maska dure ni mamtu ware uga fulike kumti to wala je an su bela jere fuli ko fa an kan wo no de section fusman madan haidara alin kira sababi kan barana no jirana ambi furida alera ma sijani kana la malaka dana ma alaka na policy be fi meno fe hera ko la ko kai islami alaka do no loje o ko tebele mo fe mo be ni borai ka so ka se kana kaya o ga fuli di bema barai labena komte jewone bisu fe ni ka ko labe ni mo ma se kana ka kuma dola e mo ko bara ci ko mi sorri bi gaya wala bi kunya be mo mena o wasara o kontana ko ka befu ka be wali mando mo ko sira kana ka ni hame mi sira kana ka alaka ke kenetiki yara kama e ka hamena ani ambera jalle ka hamna alaka be gla alaka ga hamna ugla mo bi no fatura islamai wala ansar la jedo bro fon fa ka do ka be alaka hinakula alaka ya fakuma alaka ni sababa be ala nyina njira na alaka sababa jirani mo se ya se ya imo na ta soro kana ta to soro anya ni ala fa saro ko alaka sababa jirani ala nyina njira alhamdulillah rabbil alamin amma kala mo fa usman sirif manan haidara sijani kana la fa be ala bolo alaka danama alaka naka dima ya kolosi anyu kalfala ma alam de kalfachi anyero alaka na dima ya naka ambe kolosi alaka jarjiga ufuni alaka minangu noy alaka nga batumne alaka sutura alaka lainu sabata alaka nga jamana basi alaka nga jamana suma alaka nga fama alaka kisi awjiya ta fa alaka duma alaka nga ambe bela jelemfu
be femen se aba befu anga do ko bambole no cheunu musoyi ala uluka kalfa nuna ala ma jira ulanyina amba do ku yi ala ka hinawla ala ka jafauma ala ka nyuma kambe ala ka nyere kan ta do ala ko ka kira kan sola rasul o tɛmɛnen kɔfɛ duwawu ni sɔdakalaw kalana an karamɔgɔlakaw fɛ. bismillahi rahmani rahim allahumma inna nas'aluka an taj'ala فيما تقضي وتقدر من الأمر المختوم وفي الأمر الحكيم ومن القضاء الذي لا يرد ولا يبدل واقض به مغرمنا عنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعدنا واستجب به دعوتنا واعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسعودين وأوسع المعطيين اشف به صدورنا واذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا اللهم استجب يا إله الحق بحق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا واستجب دعاءنا بلا رد اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والذل والبغض وشماتة الأعداء يفعل الله ما يشاء بعزته ويحكم ما يريد بقدرته وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين سبحان المنفس عن كل مديون سبحان المفرج عن كل محزون سبحان المخلص لكل مسجون سبحان العالم بكل مكنون سبحان مجري المياه في البحار والعيون سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا واكشف بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا واقض بها ديوننا وأصلح بها أحوالنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها حوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وآنس بها وحشتنا وارحم بها غرتنا وارحم بها غربتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وذلا يوم القيامة على رؤوسنا وثقل بها يا رب موازين حسناتنا وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتأوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتعنا اللهم
في الدارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته الناجية وحزبه المفلحين وانفعنا بمن طوت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين وأوردنا حوضه الأصفى واسقنا بكأسه الأوفى ويسر علينا زيارة حرمك وحرمه من قبل أن تميتنا وأدم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوقع اللهم إلى أن نتوفى اللهم إنا نستشفع به إليك إذ هو أوجه الشفعاء إليك ونقسم به عليك إذ هو أعظم من أقسم بحقه عليك ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك نشكو إليك يا ربي قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول آمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفات فنعم المشتكى إليه أنت يا ربي بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا وببابك نقف فلا تطردنا وإياك نسأل فلا تخيبنا اللهم ارحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أحوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى الخير مآلنا وحقق بالزيادة آمالنا واختم بالسعادة آجالنا هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالأجنة في بطون أمهاتها ألطف بنا في فضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين اللهم انصر بفضلك سلطاننا وأهلك الكفرة أعداءنا وآمنا في أوطاننا وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا وارفع بغتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. O de tɛmɛnen kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka ɲɔgɔn sɔrɔ sanayɛlɛ wajulu kɛnɛba kan Amdala ye komite kɔnɔna na. Kɛnɛ a n'u donna ni an ka maabaw bɔli ye k'u ka nisɔndiya an'u ka sewa an'u ka duwawudenw lase ka sanga ni ɲɔgɔnna kɛnɛ barikama ye wa o cogoya kelen na walandajiw kɛra kɛnɛ in kɔnɔna na. An ka jan an ka ɲamada sɔrɔlenw fɛ. An kɛlen kɔfɛ ka tanga ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ ka bɔ shetane dangalen man tɔɔrɔ ma. An b'an sinsin ni Ala tɔgɔ ye ale min ye diɲɛ hinɛ tigi ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. O kɔfɛ an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo kira mantonya la. O kɔfɛ an bɛ sanayɛlɛ hukumu kɔnɔna la walanda damadamani b'an bolo an y'o ta
k'o di denmisɛnninw ma u bɛn'o ɲɛfɔ jama ye n'Ala sɔnna ma. O mɔgɔ fɔlɔ Maimuna Tarawele ale bɛna suratul Jumaati kalan. An b'an ka karamɔgɔw fo, an b'an ka sabu ɲuman fo n'o de Asheri Sherif Usman Madan Haidara. Ale min y'an bɔ fili sira kan k'an bila tiɲɛ sira kan. Ala ka n'a dɛmɛ, Ala ka n'a kisi ka bɔ juguw tɔɔrɔ ma. A'uzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض ملك القدوس وهو العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منكم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتي من يشاء والله ذو فضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل حمار يحمل أسفارا بئس مثل قوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي قوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعلمون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم. mɔgɔ filanan Zumana Kone a bɛna suratul Mursalati de kalan. والمرسلات عرفا فالآسفات عرفا والناصرات نصرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما ترادون نواتر فإذا النجوم تمسك وإذا السماء فجرت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أقتت ليوم الأجرة يوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلق الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناهم في القرار المكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرين ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي سامكات واسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من الغاب إنا ترميه بشرر كالكاسر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا يكتبون ولا يلزم له فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فاكيدون ويل يومئذ للمكذبين إنا متقين في ظلال وعيون وفواكه مما يستهون كلوا يسروا هنيئا بما كنتم تعلمون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمين
الظالمين ويل يومئذ للمكذبين فإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي الحديث بعده يؤمنون magana tuniyatu fil amali ngani ajoro barala ana amirul mu'minina ani mina wa mu'minu nyamaro abi hafsa faye umar bunul khattabi umar me khattabi de aradiala wano ala jenga bama itu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani mala khatiba mala neman kisi jiraka yaqulu abako innama amalu biniyati igara bara wa innama likulli mri'in ma nawa wa man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imratin yankewa fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi arawahu Bukhari wa Muslimu ni ya dem sona ban mam soma ay Fatma tarawle jara duga. C'est laver les mains, c'est laver les pieds, c'est laver la tête, c'est laver la bouche et les nez. Pour faire un il faut bien se brosser les dents, sans oublier le savon. Ni walande avec boli, ni nyona dem senu nega. Ko wala sa amo janto, samnya la kosabe. Ambe commune min kono commune rurale de Kulu. Dugu tani kelen de don mairie tɔgɔ la maire tani wolonwula de don an maire tani wolonwula bɛɛ tɔgɔ la mɔgɔ mɔgɔ sɛnsɛra yan i ɲuman nana ala k'i ɲuman segin n'o bɔra yen an bɛ jamana min kɔnɔ bi don o don an kan ka dugawu de kɛ jamana ye minnu taɲana ka taasi bila k'u ye. Amadu an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn se kɛnɛ kan dugutigi n'a jɛw ka cikan don. Ka bɛɛ lajɛlen fo wa comité tɔgɔ la ka bɛɛ lajɛlen fo soso tɔgɔ la jama min bɛ yan ka bɛɛ lajɛlen bisimila dugutigi n'a jɛw tɔgɔ la. An bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barikada ala min sɔnna ka bi jira an na an y'a laɲini nin baara in bɛ se ka kɛ cogo min ala sɔnna ma ka waati se an ɲɛna k'an jɔ a kɛnɛ kan an bɛ ala fo o la ka ala barikada an bɛ jɔyɔrɔ bɛ na o de ye an ka komisɔn minnu ye baara in labɛn an bɛ ka kuma olu de tɔgɔ la. Taru Tarawele n'a ka jama ka foli di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ sera kɛnɛ kan ko ka bɛɛ fo i ka nali la mɔgɔ minnu ye an dɛmɛ ka bɔ dɛmɛw la ko ka foli di bɛɛ ma Siriki Sogoba sɛgɛnbali ɲinabali ani sanayɛlɛn tun bɛ mɔgɔ minnu bolo ka kɔrɔ olu fana sɛgɛnbaliw don ɲinabaliw don o ye baara min di an ma k'a di an ka section ma n'a y'a di association ma k'a di comité ma comité ye an minnu ta ka bila la baara kɛ o kɛ an bɛ ninnu ka dɛmɛ ye an mago bɛ a la cogo min u b'an dɛmɛ ni hakililaw ye u b'an dɛmɛ ni nafolo ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada u ye baara min na ala k'a kɛ an n'o ye baraji ye o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ comité minnu bɛ yen k'a ye comité bɛɛ lajɛlen min ka dɛmɛ sera an ma kumakan na ani farikolo la ani nafolo la ko ka bɛɛ lajɛlen fo komisɔn ɲɛmɔgɔw ko ka bɛɛ fo i ka baarakɛta la ala k'a kɛ an ye baraji ye o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu nana baara la baarakɛlaw depuis ni kunu dɔw bɛ o baara la u bɛ ka min kɛ u bɛ k'a kɛ ala jaati kama ala k'a kɛ an n'u ye sara ye o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ comité amidalayi a cɛw ani musow komisɔn ko k'aw fo ka waleɲuman dɔn depuis ni baara daminɛna baara in a daminɛna a laɲinina cogo min u y'u yɛrɛ di tobilikɛlaw la farikolo baarakɛlaw la bɛɛ y'u seko kɛ a la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko ɲinan ma kɛ peredan kɔ peredan min ni an ye min ɲini u fɛ nafolo la u y'u jɔ o jɔyɔrɔ la an mago sera fɛn o fɛn na o y'a bɛɛ di i n'a fɔ a laɲinina cogo min mun kosɔn baara bɛ ɲɛ cogo min ko k'an ka peredan fo ka comité cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen fo comité den Abulayi Kulubali ko k'ale fana fo a ka jija la a n'a ka ŋaniɲumanya la ka se komisɔn ma baara bɛ se ka ɲɛ cogo min nafolo la ani hakili la
a ye saga di an ma o n'a ɲɔgɔnna caman a y'o di mɔgɔ caman ma comité caman ma nin baara ninnu na a y'a kɛ ni ŋaniya min ye Ala ka sara ŋaniya na Ala ka barika don a ka du la Ala ka barika don a ka kɔ la ka an fa n'an karamɔgɔ Cheikh Seydi Ousmane Madani Haidara k'a fɔ sija an bi Ala bolo ani kɛnɛya Ala k'o di a n'an ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Ala y'an bonya wula in na ni sifinw jɔyɔrɔ min ye an b'a fɛ ka kuma point damadɔ dɔrɔn kan sifinw ye o de ye a fɔlɔ an sifinw jɛla ka sigiba min kɛ Bamako o sigiba bɔra ni point ba 5 ye 4 ani 5 o b'a fɔ an ɲɛna 4 b'a fɔ an ɲɛna comment satisfaire le guide et sa famille à point 5 o b'a fɔ an ɲɛna le rôle de la jeunesse pour assurer la continuité de l'ADN donc ni point fila in bɛɛ ka se k'an karamɔgɔw wasa ani ka se ka tɔn in ka siniɲɛsigi sabati a tɛ taa fo an sifinw ka jɔ o la an b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn k'a yira k'a fɔ an balakaw bi ka hakɛto ɲini u fɛ ka sifinw kalifa u ma ni imam Maliki ka kuma ye k'a yira k'a fɔ fɛn bɛɛ sopassement de o la mɔgɔw ka jiri n'i y'a turu k'i janto a la ka ji k'a kɔrɔ a kɔrɔ cogo bɛ ɲɛ a b'i nafa a bɛ diɲɛ nafa o cogo kelen na n'i ye jiri turu k'i mabɔ a la a kɔrɔ cogo tɛ ɲɛ a tɛ nafa a tɛ diɲɛ nafa o la an b'a ɲini an balakaw fɛ k'u k'u janto sifinw na an ka se ka nafa kɛ bi ka nafa kɛ sini ka sababu kɛ mɔgɔ si ka sini tɛ dilan f'i ka bi ka ɲɛ o la an tun b'a fɛ ka an ka kuma ka datugu ni yɔrɔ min ye o de ye ka an ka général yɛrɛ n'an yɛrɛ ka commission de relation ɲɛmɔgɔ ka kuma fara a kan ka o kɛ ka kuma in datugu o de ye di k'a fɔ sifinw ɲɛna k'an bɛ baara kɛ an k'a kɛ Ala kama Ala kuma baara o dɔrɔn de bɛ taa o la an bɛ kɛnɛ min kan n'o ye sanayɛlɛ yɛrɛ ye an tɛ bɔ kuma na fo an ka comité Amdalayi fo an ka comité la minnu y'u ka ɲɛmaaw ta tacogo la min b'an kabakoya comité Amdalayi bɔ o la o b'a yira an ka cɛbaw ani an ka musobaw o caman de bɛ comité Amdalayi o la an bɛ comité Amdalayi fo nin kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ sanayɛlɛ caman Ala k'o di an bɛɛ ma. An bɛ an ka section musokuntigi tɔgɔ la n'o ye Aja Mamu Sise k'a fɔ k'a tanu a ka jama lajɛ la an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la n'o ye Seydi Seydi Ousmane Madani Haidara n'a ka denbaya ka duwawu k'u ye ka duwawu ɲini u fɛ ka n ka coordination président n'a ka jama fo ka section président n'a ka jama fo an bɛ sous-section min na yan nɔ n'o ye Kulu ye ka président n'a ka jama fo ka na se Amdalayi comité ba yɛrɛ ma Ala ye barika don comité min na a ka se ka sanayɛlɛ ɲɛnamaya an bɛ comité in président n'a ka jama fo k'a fɔ Ala k'u sara Ala k'u dɛmɛ o ye kira ka sanayɛlɛ bonya Ala ka n'u bonya yarabi Ala ka kɛ sababu ye ka Kayi ba sigi ka Mali ba sigi ka n ka finitigiw lakana. Section tɔgɔ la an ka président n'o ye Usazi Basaro ye Basaro Jara n'a ka danga Mamadu Jabate ko ka jɔ section tɔgɔ la ko ka foli kɛ an bɛ foli kɛ Kayi bɛɛ lajɛlen ani Naba bɛɛ lajɛlen an bɛ foli kɛ coordination ye ka foli kɛ national ye ka foli kɛ Kulu section ye a n'a ka comité bɛɛ lajɛlen olu minnu ye nin baara in labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Amdalayi comité ye an bɛ dugawu k'u ye san caman bɛ Ala bolo Ala k'a d'an ma u ye baara in labɛn n'i ye kɛnɛ ye i ye ko ye fɔ ko ban kɛnɛ wasara an bɛ foli k'u ka cɛbaw ye ka foli k'u ka musobaw ye ka foli k'u ka baarakɛlaw ye ani mɔgɔ ka dɔrɔma donna nin na an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɛɛ kɛ gɛlɛyaw ban Ala k'a bɛɛ kɛ gɛlɛyaw ban an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔya Seydi Serifu Ousmane Madani Haidara a n'a ka denbaya Ala ka sijan ani kɛnɛya ani laban ɲuman di an n'u ma a bɛ min ɲini jamana in basigi la an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a nɔgɔya ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a nɔgɔya ye Ala ka jamana ye Ala k'a basigi. Matigi ka duwa an ye an bɛ Ala fo k'a tanu k'a barika da wulada in na Ala min sɔnna ka nin kɛnɛ yira an na an ka bɛn maaya la tɔgɔ la an bɛ foli se an ka président ba ma n'o ye Ali Badara Ousmane Haidara ye depuis a fɔ Bamako k'a fa fo ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la o kɔfɛ Kayi yɛrɛ yan nɔ an ka présidente Madame Jayi Kunbaso tɔgɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko an ka bɛn maaya la n'i ye nin kɛnɛ ta k'a lajɛ dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ ko kɛnɛ in yɛrɛ ko wasara an ka bɛn maaya la basabula n'i y'a mɛn ko silamɛya mɔgɔya de fɔlɔ nana n'i y'a mɛn ko danbe mɔgɔya de fɔlɔ nana o siratigɛ la an ka bɛn maaya la ko k'a bɛ duwawu kɛ ko Ala min ye ɲinan yira Ala ka san wɛrɛ yira an na san caman caman an ka jɛ k'a kɛ an ka bɛn maaya la ka hakilina fana o ni Ala kira Muhamadu a bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye basabula kira cira bɛɛ lajɛlen de ma a ma ci siya wɛrɛ ma a ma ci kabila dɔ ma wa an ka bɛn maaya la fana dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen de diinɛ ma bɔ diinɛ la siya ma bɔ siya la kabila ma bɔ kabila la. An b'an ka foli lase maratigi ma n'o ye gouverneur ye ani a ka cɛdenw
ka ye autorité bɛɛ fo ani Mali autorité bɛɛ u bɛɛ folen don k'an ka foli lase maire ma ani a conseil bɛɛ an bɛ Kulu mara la an ma ɲini Ala fɛ u ka commune Ala k'a taa ɲɛfɛ ka dugutigi fo ka imamu fo san o san an bɛ jɔ nin kɛnɛ in kan Sanayɛlɛ groupe Sanayɛlɛ olu de tun bɛ baara ɲɛnamaya n'o ye Ba Kulubali a n'a ka cɛdenw san caman o kɔfɛ comité Amdalayi nana ɲɛda kura d'a ma hakili la i ye ko o ye fɔ ko ban an bɛ dugawu kɛ u ye wulikajɔ mun kɛ Ala k'u taa ɲɛfɛ Ala ka n'u dɛsɛ o kɔfɛ an b'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara sini kɛnɛ lafiya Ala k'a d'an n'a ma ale de ye nin baara in bɛɛ yira an na hakili la n'i taara diɲɛ fan o fan bi na i b'a sɔrɔ nin kɛnɛ in sigilen bɛ yen an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'a n'a dɛmɛ jugu b'a kɔ depuis kunu fɔ bi fɔ sini wa jugu tɛna sigi o tɛna s'a la fana yɛrɛ an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'a n'a wasa Ala k'a n'a kɔrɔta. Alhamdulillah ɲinɛ sanayɛlɛ baaraw Kayi Amdalayi comité kɔnɔna na a kɛra nisɔndiya ani munyamunya caman ye kɔnkuru baaraw kun bolo dara u fɛ Ala sɔnna o jaabiw bɔra kɛnɛ kɔnɔna na fo ka taa se lajɛlifɛn tara ka di minnu ye sebaaya ta wa waleɲumandɔn jɔnjɔw fana tara ka di maaw ma minnu ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri bonyana kɛnɛ in kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen de tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ Al-Ustaz Fadil Diko ale bɔra ka laseliba kɛ an ye kɛnɛ in kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ sigi kun ye Al-Isra wal Miraj sanayɛlɛ ciba sanu ka surata ma an karamɔgɔ bɔra ka ɲɛfɔli ani walanda nafaman caman di an ma kɛnɛ in kɔnɔna na an ka janga ka sɔrɔlenw ɲɛmada ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka ɲini Ala faama fɛ Ala k'an ka hamina ko Ala ka bɔda k'an ɲa amin ya rabbi jɔn wasa man di n'i tɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ Ala k'an s'an yɛrɛ kɔrɔ amin ya rabbi hadamaden ka ɲɛnamaya man di n'i man kɛnɛ Ala ka kɛnɛya d'an ma amin ya rabbi a ɲini Ala faama fɛ jɔn jojo man gɛlɛn laban ne ka gɛlɛn laban cogo ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o dɔnni ne aw ma amin ya rabbi n'o bɔra yen Akila bi kan ka bɛn le 17 premier mois l'an 2026 bi an bɛ sigida la min bɛ wele ko Hamdalayi Hamdalayi an ka comité ba la comité VIP n'o ye Hamdalayi comité k'u fo k'u barikada u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ diinɛ bɛ se ka faamu cogo di a bɛ dɛmɛ cogo di cɛw ni muso minnu ye an ka karamɔgɔba n'an ka diinɛ tayɔrɔ Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara kalanden minnu ye o mɛn ka wulikajɔ kɛ o ka laɲini bɛ sɔrɔ cogo di an b'o comité la bi k'u fo k'u barikada ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ nin kɛnɛ in a tɛ dilan ten ni jama tɛ kori ɲɔgɔn na ten cɛw ni musow de y'u yɛrɛ di kalo caman baara la walasa nin ka réaliser ta an b'a ɲini Ala bolo a tɛ taa musaka kɔ a tɛ taa wulikajɔ kɔ a tɛ taa cɛsiri kɔ an y'a ɲini Ala bolo Ala k'o kɛ an n'u ye bɔda ye u yɛrɛ bɛ hami min ye min ka d'u ye Ala k'a d'u ma u bɛ siran min ye Ala ka n'u kisi a ma salala Muhammad n'o bɔra yen an bɛ foli se sigida dugutigi ma ka foli se sigida alimami ma ka foli se an ka maire ka représentant min b'an fɛ yan ka foli se o bɛɛ ma ka autorité bɛɛ fɔ gouverneur tɔgɔ la ka dugawu kɛ u ye wulikajɔ min b'u bolo Ala k'a ɲa n'u bolo n'o bɔra yen an bɛ Ala fo tuguni bi ye don duman ye don duman don sabula bi ɲɔgɔnna bonyala kira ye
ala ma min ɲɔgɔnna kɛ danfɛn foyi ye an filɛ o ɲɔgɔnna kɛnɛ dɔ de kan n'o ye Muhammad al-Mustafa ala k'an to a hɔrɔma kan an bɛna yɛlɛ o tintinw kan n'o bɔra yen k'a daminɛ bureau international national coordination section sous-section comité an sar cɛ kelen a muso kelen an n'an kanubaw ala ka hɛrɛ k'a ye maa o maa y'a ɲini ni hɛrɛ ye ala k'a fɔlɔ i la maa o maa fana y'a ɲini ni degun ye ala k'i fɔlɔ bi a dingɛ kɔnɔ k'a ɲini ala faama fɛ an ye bɛɛ kanu an n'an karamɔgɔ ala y'a dɔn an ye bɛɛ kanu ni hɛrɛ de ani maa min fana ko k'i b'a ɲini ni tɔɔrɔ ye yarabi ala k'i bi dingɛ kɔnɔ i ma dingɛ min ye fewu ni kira hɔrɔma ye salala Muhammad n'o bɔra yen an b'an baranse man huwa qa'iduna al-mu'azzam huwa ibnu Fatima in kunta jahiluhu bijaddihi qad khutima al-anbiya min ma'shar hubbuhum dinun wa bughduhum kufrun wa qurbuhum munji wa mu'tasimun faridu dahrihi wa wahidu asrihi mukawwinu ar-rijali al-kawadir wan nisa'i sawabir mujibatu az-zaman as-sayyid al-sharif Usman Madani Haidara kuma do singara ka fɔ a mɔkɛ ye an bɛna o singa k'o kɛ an karamɔgɔ ye Haidara basharun walakin laysa kal bashar bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajar nin fɔra kira de ma kuma do n'aw fɛ a ko Haidara ye mɔgɔ ye nka ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye ko Haidara misaliya i b'a fɔ jamakuru kulukutuw ni ɲɔgɔn cɛ Haidara ne fila in na hakilila réseau sanfɛla kalaya la mais a y'a dɔn an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka ala fo k'a fɔ ala ni ce ala ka ɲi dɛ ala an b'i fo anw sabali anw de kunna diyara anw de wasara anw de bonyana an karamɔgɔ fɛn bɛɛ fɔra a ma nga a sabarila a ko k'an k'an da de an ka baara kɛ nga bi a kɛra cogo di karamɔgɔ kumana mais karamɔgɔ ma mɛn karamɔgɔ ma lamɛn karamɔgɔ ma faamu nga bi maliyɛn o maliyɛn n'i kunkolo b'i kan da la i b'a dɔn Haidara ye jɔn ye awɔ kira tɔgɔ bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ɲuman na e ka lamɛnni kɛ karamɔgɔw la mɔgɔ min bɛ o fɔ ka kutuba yɛlɛ o kan ko bi kira somɔgɔw walima kira ye nin koba in kɛ diinɛ la e ka kutubakɛlaw ni wajulukɛlaw lamɛn jɔnni b'o fɔ ko bi ye don ye an bɛna kuma kira n'a somɔgɔw kan o bɛ jɔnni bolo wa ne min y'a kɛnɛ sigi kuma bɛ kɛ de ma k'i bɛ ka ko kɛ diinɛ la min man kan arabuw b'a fɔ nin ma ko kabakow la kabako bamananw ka b'a fɔ nin de ma ko ngɛrɛ k'a fɔ forotigi ma jɔn bɛ foro kɔnɔ kɛlɛ ye jumɛn kira kɛlɛla de kira yebaga de tun ka ca nka kira dɔnbaga tun man ca dɛ dɔnni fitinin min n'aw y'a dɔn maa minnu ye kira yɛrɛ dɔn k'a ye kira filɛ k'a dɔn ka kuma kan mais a lajɛ dɔrɔn kuranɛ k'i bɔn ala ko kira sara ye jɔn ye qul la as'alukum alayhi ajra illa al mawaddata fil qurba ko kira sara n'an b'a nɔfɛ k'an ka kɛ kira somɔgɔw fɛ jɔn bɛ kira somɔgɔw fɛ kira somɔgɔw bɛ min an ka Haidara faga an k'a jɛ Haidara ye mun k'i la a ye mun tiɲɛ ye Haidara ye mun tiɲɛ an ka diinɛ bila an ka maaya ta jɔnni tile bɔ yɔrɔ n'a bin yɔrɔ cɛ jɔnni ye maaya nafa ko Sherif Usman Madani Haidara jɔnni don a ye cɛ kelen fɔ n ye kɛ ka maaya yɛrɛ nafa ka valeur dɔn maaya la
ni cɛ y'o kɛ muso y'o kɛ ka tɛmɛ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madan a tɛ yen k'a yir'i la k'a fɔ kɛlɛ bɛ diinɛ nɔfɛ kira n'a a somɔgɔw nɔfɛ kira sɛgɛnna kira nana ni diinɛ min ye mɔgɔw ye a kɛlɛ k'a juguya ka fɛn bɛɛ d'a kan a jigiya ye maa minnu ye Ala y'olu minɛ a la n'o ye a binakɛ Abu Talib ani an bamuso Khadija olu minɛnen dusukasi ye kira sɔrɔ o la Ala y'a ɲini ka kira bonya ka kira récompenser Ala ye invitation carte de ci a ma k'a invité ka bɔ yan ka taa n'a ye f'ale fɛ yen munna sanayɛlɛ ma daminɛ yɛrɛ Maka munna a ma daminɛ o tuma Ala tɛ sira yɔrɔ dɔn nka Ala y'a dabɔ min kama ka bɔ Maka ka na Baitul Maqdis n'o ye Jérusalem misiri ye ko dɔw de kɛra o kɔnɔ événement fana dɔw de kɛra o kɔnɔ a nɔ maa ɲuman dɔw nɔ k'a yira mɔgɔw la adamaden n'i ye ko ko kɛ Ala a b'i bonya a b'i kanu kira bangera n'o ye Isa ye a tɛmɛna ye a ye jɔko 2 kɛ Nashita n'o ye Farawuna muso ka kundigila ye o n'a denw batigi tilala la ko Allah den k'a ma ko ne fa Farawuna dɔ ko e ka Ala ni ne ka Ala ni fa Farawuna ka Ala tuma min a sɔmina la k'a fɔ ko jaa a bɛ Ala wɛrɛ bato min tɛ Farawuna ye Farawuna ye Paul ba de dilan Paul belebeleba ka tulu k'a kɔnɔ k'a kalaya a b'a denw ta k'u fili a kɔnɔ tulu bɛna s'a ma a ko Farawuna ma n bɛ layidu kelen ɲini i bolo n'i tilala n fagali la i ka ni n denw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ka n kɛ finiba kelen kɔnɔ ka taa n su don a y'a su don yɔrɔ yira ko baasi tɛ an b'o kɛ kelen bɛ ka a y'a den kelen ta k'a fili Paul kɔnɔ o yiranna filanan o binnen tulu kɔnɔ ko n b'a kana kafiriya k'an bɛ tiɲɛ olu fara ɲɔgɔn kan u taatɔ kasa duman y'u kunbɛn kira kɔni ye kasa duman jumɛn ye Jibrila k'a ma ko nin ye maa sita kaburu de a jiginna ye ka dugawu kɛ ka bɔ yen ka taa Baitul Maqdis mun kɛra ye événement min kɛra ɲininkali kɛ jumɛn kɛra ye nabi ɲuman bɛɛ tun bɛ yen kira bɛɛ tun bɛ yen o don o nana kira bilala bɛɛ ɲɛ ka bɛɛ seli Ala y'a jira bɛɛ la nin de ka di n ye ka tɛmɛ bɛɛ kan wa n bɛ nin de fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan o tuma ka sɔrɔ ka dugawu kɛ kiraw ni nabi ɲumanw ye ka sɔrɔ ka baara daminɛ sanayɛlɛ daminɛna ka bɔ Baitul Maqdis ka taa sanfɛ sankolo fɔlɔ ka taa filanan na ka taa sabanan na ka taa naaninan na ka taa duurunan na o fana bɛɛ n'a kabako don n'a sera sankolo o sankolo ma mɛlɛkɛya dɔw bɛ yen mɛlɛkɛya minnu bɛ yen ani kira minnu bɛ yen o b'a kunbɛn ça fait événement min don a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Ala m'a ɲɔgɔnna kɛ danfɛn si ye u selen Sidratul Muntaha n'o ye tɔmɔnɔnzu yɔrɔ ye n'o ye frontière ye a bɛ fɔ yen de ma ko dandugu mɛlɛkɛw bɛɛ danyɔrɔ ye yen de u selen ye Jibrila ko ne ka mission banna mɛlɛkɛya fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ka mission banna o tuma a sɔrɔla ka taa Ala fɛ yen Ala fɛ yen a selen Ala fɛ yen a y'i biri k'a b'a ka samara bɔ bonya salon kɔnɔ karama salon kɔnɔ a y'i biri k'a bɛ samara bɔ Ala k'a ma munna i b'a bɔ a ko n siranna min ye n balimakɛ Musa sɔrɔ a kana n fana sɔrɔ a k'e to i y'a invité don min ni k'e to ka kuma fɛ i k'a ma k'a ka samara bɔ k'a bɛ Yerusalema na a ko Musa ye kanuba de ye nka e de ye ne kanuba ye kuma est-ce que a bɛ ka faamu kosɛbɛ a ko Musa ye de ye ne kanu nka ne de ye e Muhamadu kanu tɛmɛ n'a ye o kɔrɔ ko dɔgɔmanin tɛ nka a lamɛn dɔrɔn ni silamɛ caman bɛ histoire in fɔ ko kira sigora de ka kira ka bonya bɔ ko bɛɛ lajɛlen na k'a yira k'a fɔ ko in cɛ un adi c'est à dire ko ɲɛnama yɛrɛ tɛ quoi donc kira sanayɛlɛ na Ala k'an bɛɛ sanayɛlɛ a taara alijinɛ visiter Ala k'an ɲɛ o la a ye jahanɛmɛ visiter Ala k'an kisi o ma an m'a fɔ an karamɔgɔ ye an ka don forow kɔnɔ waati man ca a kan bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ seitanɛ tɔɔrɔ ma karamɔgɔ jɔ dɔɔni seitanɛ filɛ sa n'a fɔra bɛɛ diminen don seitanɛ kɔrɔ o de la kɔdɔnna dɔ bɛ yen ale ko ko san o san silamɛw bɛ taa seitanɛ bɔn kuru la ko seitanɛ ma sa ko nka silamɛ minnu bɛ ka seitanɛ bɔ k'olu sa seitanɛ ka dɔgɔ kojugu adamaden ka fili la seitanɛ ka dɔgɔ
parce que ko a'udhu billahi minash shaitani rajim shaitane beta nga fendo be o kabon ni shaitane o ere shaitane fili anga nga sra o de nye ko nyini o emunye o wala nye ni ma kan nga sra shaitane tede fem mi nye shaitane fili parce que shaitane re fila fem mi nye shaitane fili de enne kan nga sra o de ibo do wa o de be wele ko an-nafs ni وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى إن النفس لأمارة بالسوء شتاني كادو كوكو جونغو ني لكابو ولا انغرا مكو كمانا اي جوغوفو ني جوغوتي مايالا ماياتي ني جوغوتي دينلا تاي تشيفا بنكلو اي بنا لاميو نمين كانغاردا امبي تونينا امبي فليا انصور تشيمانا مسوما اني كوما يمنا سي مغو مغوما اني مغو مغو كي اسلامي بمين فام بلا جلي ان فلي لين روجي دي كال لين روج الخط الاحمر جين فلا كاري لابان لا دي افران وكرا ما كون نبي الساعه منتي لابان كيرا بي تشو مسو انفرنينا علاني كوجو اسكي جوغو تشانا دسكون تشان مسو تشاما ميمبي chaman bembi ufla juma dinga kono nata wad fen setiye kananata wallahi fen setiye ni ya nata ibika horonya chi ibi dambe chi ikadina bechi wallahi fen be nyini nga fen setiye kananata muso chaman bembi uye kodoke unimisa ledo atseka lakali damfenye munya suma nata chama membi umaro ledo do yesakita ka dugubla do fle ka sokono munya suma mi setiye kanata kosobe wahi kana molo yaki ka duira mokola ko boko sodo kana molo yaki ka duira mokola ko sinsando ablay kuna ibika busoni min kono de anata kibake etazie me kana nyi molo yaka ira mokola molo ya nika horonya munya maw moko sabbi angirna kana mana de dlanin ka kanyina duskun ni kono na dlanin eske wajme muso ulaje war min do tuluni sambara ni finuna bashi te ala ake kake ka juma labe kenamala ka labe yetugo kanye nga ini o labe be ni te manyuma ni kolona manyi jole labene wallahi ife baga bebe pronti la kada ijugo kosobe sikatala parce que jugo man wala la folo sawtu nye boko sawye asigi bagaw tun duskun kan wala la umamalu ngabi saw dlana farko dlana nga duskun may wala bini do na bi dugu kono jugo chana ndero to fo kayya rendez-vous kayro do chenu muso beta nyon soroy bi weju manke bi muso beta do nu de beta wani tara mo do fana be bara werti ulula de o de nu nige bagaja ni katle ka jene ni ka ciula ulu be sara kadam na keme woro ka se keme duruma bi kayya o be ka eskay atuguli la akbar munyasima nata munyasima mi setiye munyasima mogo telefoni ya mogo chama mogo sa wala biame kanga rabbe do nembe mina ni ma faraka ke billahi tay kaburu sene ki kat le binan saraka boni kat le wala saraka bobo sene be sa 600 wajume chama do nembe mina muso ba ke chew ba ke ka lo nyon ka wasapula akbar ki connecté muso ka wasapula ibe sai satma ma sede muso ki connecté che ka wasapula ibe sai satma ma sede ala ko wala tajassasu akbar che i muso tanke ete jene yake ablay kuna ni muso ko kabi jamfa billahi ala be bako ko tanke ta ke de asharti me tanke ta ke
tant que t'a kɛ ne kon t'a kɛ n'a ko a b'i janfa billahi ala bɛ bɔ a kɔnɔ cɛ fana o kelen don an ka sabari an k'a dɔn an ye silamɛw an ye diinɛtigiw ye nka jogow tiɲɛna jigow tiɲɛna ka toli wala bi duwawu bɛ kɛ a tɛ ka jaabi mun na k'a da dusukun kan ka da dusukun kan laɲini ti an bolo o de la université la dɔ y'a question posé école a ka kalanden a ko kɔnɔ 4 kuru sanfɛ ko 3 y'a ɲini ka pan joli tora kuru sanfɛ kalanden bɛɛ ko k'a tɔ tora kɔlɔni 1 kalanden kelen bɛ yen o bɛ wo kɔnɔ o y'a tigɛ kɔrɔta ko karamɔgɔ ko kɔnɔ 4 don karamɔgɔ ko kalanden bɛɛ ko kɔnɔ 1 de tora ye 3 wulila munna e ko 4 bɛ yen maa si ma wulu la mun y'o fɔ dalu jumɛn a ko k'i ko de kɔnɔ 4 3 y'a ɲini ka wuli mais est-ce que wulila ma wuli fɔlɔ dɛ bi an b'an sigira an b'a fɔ an bɛ sankɔrɔ pɛntɛnɛ n'an da ye amalun bidun hadaf baarakɛ laɲini foyi t'i la programme t'i bolo foyi t'i bolo a ye sigilen bɛ ka dimi yɛrɛ ma ci laɲini kɛ ka sɔrɔ ka baara kɛ ala bɛ bɔda d'i ma ala ka bɔda ka ɲi ka min fɔ bɛɛ an ka sira ala ɲɛ walahi maa o maa jugo man ɲi diinɛ t'i bolo hɔrɔn t'i ye wa ni sara yɔrɔ o yɔrɔ i tɛ kisi وأن حسن الخلق في الجنة لا محالة ka a k'i ma ko kitabutigi ko k'i k'a dɔn ko jugo ɲumantigi k'a bɛ alijinɛ kɔnɔ ko peut-être t'a la dɛ wulibali don maa o maa jugo ka ɲi k'a fara ala danaya kan k'i kana siga yɛrɛ k'i bɛ alijinɛ kɔnɔ وسوء الخلق في النار لا محالة wa k'i k'a dɔn jugo bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ a mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye mɔgɔ jugo man ɲi a dusukun man ɲi a ŋaniya man ɲi a tɛ ɲuman kɛ a tɛ ɲuman miiri k'i k'a dɔn a bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ a mana kɛ mɔgɔ qualité o qualité وأن حسن الخلق خير قرين k'i k'a dɔn n'i bɛ jɛɲɔgɔn ɲini i yɛrɛ la jugo ɲumanya k'i jɛɲɔgɔn ye n'i b'a fɛ ka jɛɲɔgɔn ɲini jɛɲɔgɔn masakɛ dɔ a bɛ ka taama dugu kɔnɔ a ɲa bɛ cɛ n'a den bɛ ka kuma den in bɛ ka fa in ye den ɲininka ko ne ko teri joli b'i bolo den in ko teri 50 de b'ale bolo a ko n fa ye fana teri joli b'i bolo a ko teri 1 ni tila a ko k'a sɔrɔ ne si bɛ san 50 ni ko la nka teri 1 ani tila de bɛ ne bolo teri 1 ni tila masakɛ ye nin kuma in mɛn kuma in ye masakɛ a y'a marqué quoi dugu jɛra a ye kamalen in wele k'u ka taa n'a ye palais la u selen n'a ye palais la a y'a ɲininka kunu k'i ni den tun bɛ ka kuma den ko teri 50 b'ale bolo e ko k'e si bɛ san 50 ni ko teri 1 ni tila de bɛ e bolo o b'i bolo cogo di a ko masakɛ ko tɛ ko gɛlɛn ye n bɛna yiri la ko teri 1 ni tila de bɛ n bolo a ko n terikɛ dɔ bɛ yen a y'o wele ka na ko wele ka na ko juru dɔ bɛ n na ko dɔ ye n sɔrɔ k'i bɛna n bila wo la ko n'o wari ma sara i k'a lajɛ a bɛna min kɛ ka tila ka dɔ in fana wele ka na a ye teri fɔlɔ wele ka na ko bon i terikɛ n ye juru dɔ d'a ma gundo la sisan i ban k'a sara n bɛna faga k'a bila wo la e ko cogo di a k'a ma wari kɔni filɛ n bɛ se k'a sara mais ka fara a ka saya la n t'o la dɛ a teri dɔ in wele ka na a ko i terikɛ minɛ na dɛ a kan ka faga nin ni nin kama a ko n terikɛ bila ko hajutigi dɔ jamatigi dɔ a bɛ mɔgɔ caman de ɲɛ a kɛn bɛ ka mɔgɔ caman de mɔgɔ dilan a ko sisan ale bila i ka ne minɛ a nɔ la i ka n faga a nɔ la a ko fagali don a ko n faga n labɛnnen don ka n terikɛ kuma bɔ k'a da jɔyɔrɔ kan taa ni ne ye i ka ne faga i k'ale labila النبي قال ako amnana muhammadu mustafa la kaya fo أنا زعيم ببيت في ربض الجنة kale garanti sodo garanti chambre VIP kaba garanti ta chebe muso be aljina kono وبيت في وسطها ani chambre kele aljina ere millier aduma mayoroni na de kabe sokelen garanti ta ye وبيت في أعلاها ako abe sokelen fana garanti ta ye aljina sanfele rowla لمن حسن خلقه ni ma mi sera jugo la ka jugo nye ola ngara mo kara numéro 1 chiffre 1
mayat sekata jate sekata ni ko jate kata cogo cogo abdam na jolla kele iti to kelna kata bakelen fode iba fode kele maya nafala afo kele we haidara akbar haidara kene sanman baye a kun cɛra ni alisilamɛya donga baya layidu wɔrɔ tali ye aba fɔ an tɛ fila fara ala kan an tɛ fila fara ala kan an tɛ suyali kɛ an tɛ suyali kɛ an tɛ jɛnɛya kɛ an tɛ an denw faga an tɛ namara k'an sen kɔrɔ an t'a k'an bolo kɔrɔ kira muhamad n'an bila baara ɲuman min na an b'a kɛ aw b'a fɔ an tɛ fila fara ala kan an tɛ fila fara ala kan an tɛ suyali kɛ an tɛ jɛnɛya kɛ an t'an denw faga an tɛ namara k'an sen kɔrɔ an t'a k'an bolo kɔrɔ kira muhamad n'an bila baara ɲuman min na an sera ka fitini min fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma ka bɔ Kaye Amdalaye komite kɔnɔna na ka sanga ni sanayɛlɛ ye o min bɛnna janvier kalo tile 17 ye san 2026 alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru Kaye Amdalaye komite kɔnɔ u ye wajulu kɛnɛba min sigi ani alikuranɛ sanuman kalanni kɛnɛ min sigi an bɔra k'o jaw de yira aw la an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi bonya ani kɔrɔta min fɔra don kɔnɔna na ala ka niyɔrɔ di an ma ala dugawu minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔna na ala k'a minɛ ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka kɛ basigili sababu ye an ka jamana kɔnɔ k'an ka jamana bɔ bolo la ani alisilamɛ jamana kelen kelenna bɛɛ lajɛlen haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya